Balima anya kuma très urgent et très grave. Balima mbega kuma aw fe oromina ko jatika wale mogo kelembe kata anga siterni bade ne jeni Mali ni Sénégal frontière la diboli yoro fanfela la menda mentigila di o wakati kele ko bagneda mara farana malien bagneda ka be ka message bla meno message fana kala be kula me aywa ko jatika wale mogo be bagneda fan fede amana tla ko fen be kala awni anga jangani vogal la me Sanagora ko abe salam alaikum abe folendo wara jara la ka claire di ne urgence diboli ani kayeni nyogon cheni wati ko fole na ko kuluma fatigi do ni anga surasu be nyogona bela jale ka to I place la yani kuna foni wara be na ka ko yoro liberla ni yoro liberla mano ka dama kuna foni soro ka be 8h tamanen ko fe ni sanga bi duru ani wolon vlay ame do ke kisene tanga ala ko no bela jale mse ka fi place la folo mo mo be kay ani diboli bolla ni wati ko fole ngono salamu alaikum aflena ataki fleni bela jale nga ataki na je ni Mali ni Sénégal frontière di de bela jale nga la je voilà oui citerni uyanga citerni jeni bela jale nyabala n'est-ce pas be nyabala voilà chamamba de dou oui chamamba de jeni bela jale nyabala abenya tala obeka ni barande ke Mali ni Sénégal frontière bela jale nyabala voilà ni kuma o de be sena abela jele nyabala we chama de jeni we siterni chama de jeni voilà a image u kacha u ya chama ira abe nyabala be ka teme donc u ya nga siterni chama jeni donc anta do ni armée ka abela jele nyabala de abela jele ngalaje nine karabi ninga chade bela jele nyabala be nyabala ayre nyabala de tasma wulembe fa be abetse ga ira ko amba tege awrola donc bela jele ya isa nine be ka kanga dugula nine be ka ke Mali ni Sénégal frontière la ou chama ba de bonne be frontière la donc c'est très sérieux ambe do do nga jamana yi ambe la jere nga do nga jamana sinon situation be chugum na c'est pas facile donc ni ne bebi abela jele yayi penya bala mun kerabi bon ambe munya fo anyo de fana et puis nta bane de sari jamana kangane be ka se niveau minabi na ba kalama kuma chama be antafo boni jamana be niveau la jamana mogo be mununa jamana mogo be bega farango ngandi o munu nga mogo farango ngano le mogo kele hala ambalma muso flek kai malien muso bekara burunusi dona aw yere kan nte be ka miziki kala kwa mbe miziki bala ni ambalma muso de kai jenu u flene u be kun dabirlembe anyata la flem mobili kono bekara burunusi dona bina jala ka mogo ka shera de be ka boli Mali kono bi shera Mali kara shera jamana de abela jele nya bala de voilà ni ambalma musodi comme musique bala nya oron tege bon ni bebe ka ke kaymara oron dila o temene ko fe ka bala anye vocal do sorameno vocalu kala be je kulla me nyon fe comme ça fin chaman be ambe family chaman kula aw ni anga janga ni kuma kan name ka jira ka fo baginda ani al wala kana baliya sababu yala sa fe mi ye baginda ka olu ye wele da ke kuno arafa ka jira ka fo baginda ani al lamine olu koni ye mawye minu ye bingane kala ye o keme ka nyogon ta moto la ma fla o ka cha o ye cha ya dai o kono keme kana o daga baginda ere masunya na ko minu mbe ayoro la tu minu mbe o daga me o yoro la yi o kono ma minu tara ko kono ka tuka furu la bara wala ma kata ci wara nyina bo o tigila maw sigine ko fe kana dugu kono olu yi akuna funi lase o kono baginda dugu kono la kana ba minu mbe o sira olu maka kuna funi la suma o kofe o sira kuna funi la se yoro wala saka motlo la some o yo o kuna funi la se o ya jira ka fo bingana kala nunu nani o kono mase mo ma folo nga ma minu do o manyi mo koro o kuma na o be anyini jamana fe o ka fera bela jile ke ka wili ka jobolo da kata ni manunu ko yoro ma janya ka bo baginda ani alamina o kuma na no make bingana kala nunu
se ka bi baginda kanka no ye la kanabo dambe romna wala maka bingan wala ta kanyesi bamako ya duguba ma ina fo bidili ko nyona ke chugomna o kuma na malla somene o ye shubai o ko ba nyini jamana nyimo ko fe o ka fere ke jona kala kanabo lawili o kata baginda ana lamini na mko so ni maminu pe ko yoroma jaka bo sigida la mauna Sinakora ko abbe salamu alaikum abbe folendo wara jara la ka clear di ne urgence diboli ani kayeni ɲɔgɔn cɛ ni waati kofɔlen na ko kulu marifatigi dɔ ni an ka surasiw bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen ka to i pilasi la yanni kunnafoni ni sanga 57 ye an bɛ dugawu kɛ kisi ni tanga ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to i pilasi la fɔlɔ mɔgɔ min bɛ kaye ani diboli bolila ni waati kofɔlen kɔnɔ salamu alaikum bɛɛ lajɛlen kuma in bɛ san nɔ a ma dogo mɔgɔ si la k'a ni diboli cɛla la donc ni ko ni situation de bɛ yen an bɛ dugawu de k'an ka jamana ye ala ka jamana kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma bon maliyɛnw ne ye mali kɛtɔ somali ɲɔgɔnna si de ne ye mali kɛtɔ ye sudan ɲɔgɔnna si de mɔgɔ ninnu bɛ ka caya di ala ka don o don dugu jɛ ni maa ninnu bɛ caya mali kɔnɔ de dɔw bolo ko yɛlɛko don yɛlɛko tɛ Asimi Goïta bolo ale kelen de bɛ se ka nin kɛ a kelen tɛ se ne bɛ mun fɔ maliyɛn bɛ n sere ala ye sere ne Asimi Goïta ma réconciliation nationale kɛ ka consensus ka compromis kɛ ani malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a b'aw kɔfilɛ a b'a sɔrɔ mali tilancɛ bɛɛ kɛra jihadisi ye n'a ma kɛ n'a ye tɔngaraden a ka fɔ ko ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ a ye bi dati sɛbɛn aw ka da cɛ e tɛ se ka jamanadenw kɛlɛ e kelen tɛ se o a tɛ se o i peut pas a ye armée ɲɛmɔgɔ bɛɛ la gosi mɔgɔ fɛn fɛn ka ɲi jamana kɔnɔ a bɛɛ la gosi couche sociale silamɛw politiciens activistes a ye bɛɛ kun kari ɲɔgɔn na a bɛ ka mun de kɛ bi ani sungurubaw de bɛ ka mali nafolo dun bi a yɛrɛ sunguru a n'o de bɛ ka jamana a n'a somɔgɔw a n'o de bɛ ka jɛ ka mali nafolo dun bi ka bɛɛ kɛlɛ ka bɛɛ dabɔ mali ko la ka tɔw yɛrɛ n'u ka gɛrɛnadenw ma a bɛ cogo jumɛn bi ka politiciens to yen a kun tɛ tan dɛ ce n'était pas comme ça ka parti politiques to yen cɛ mali kun tɛ tan voilà les conséquences i y'a bɛɛ tiɲɛ walahi ala t'i yafi ma n bɛ mun fɔ mali sɔrɔsi ɲɛnama ɲɛna mali sɔrɔsi halalaw ɲɛna n'aw bɛ se a ye nin kamalen gɛn ka bɔ yen bilahi tɛ se ni ala cɛ walahi cɛ tɛ se n'a y'a to yen mali tɔ bɛ bin an ɲɛ tɛ sudan bɛ cogo min na a ye taa dɔrɔn a ka taa google kɔnɔ ou bien a ka taa youtube la sudan bɛ cogo jumɛn bi ni nin maa ninnu cayara dugu o dugu la ka hakɛ dɔ sɔrɔ u tɛ bɔ bilen u bɛ kɔgɔ de u ni duguladenw bɛ don ɲɔgɔn na u b'an denw furu u b'an teriwolaka caman furu u n'olu bɛ don ɲɔgɔn na olu bɛ k'u ka complice ye hali n'i ko k'i b'u kɛlɛ a bɛ digi duguladen dɔw la parce que u n'olu donna ɲɔgɔn na déjà o de bɛ ka kɛ mali yɔrɔ caman bi fanga bɛ ka dɔw la u bɛ ka recrutement kɛ bon n'u cayara mali kɔnɔ Niger ti lafiya Burkina ti lafiya ça sera toujours des problèmes en problème depuis Asimi Goïta ye Abasi Dambele minɛ ka Nema Sagara ninnu minɛ ani officier baw minɛ k'olu bɛ fɛ ka coup d'état ka ngalon tigɛ ka nɔrɔ adamadenw na ne kasira ne ko n ko c'est fini a y'a kama mɛ an ye dugu farabugu an ye farabugu fɔlɔ de perdi k'an na maloya k'an kuma sulu o kɛra farabugu à cause de Asimi Goïta an ye maloya sɔrɔ farabugu ko bɛ cogo jumɛn bi an bɛ ka yɔrɔ perdi don o don de ni mɔgɔ ninnu bɛ fanga sɔrɔ ala ka don o don dugu jɛ ni maa ninnu bɛ fanga de sɔrɔ ne Segu Tunkara ne ye maliyɛn den halala de ne tɛ se ka kɛ ne nisɔndiyago ye o non jamais mais a y'a lajɛ ninnu kɔgɔra ninnu bɛ kɛlɛ cogo jumɛn i ye bɛɛ kɛlɛ ka armée kɛlɛ ka bɛɛ ko don ɲɔgɔn na i ka renseignement tɛ foyi la sunkuru tigɛ kɔ ani ka tigi da dɔ politique ko kuma ni fɛnw na ka dɛsɛ ka taga jatigɛwale mɔgɔw kɛlɛ voilà les conséquences aujourd'hui quelle honte musow de ne ye nin video yira n ka sɔgɔmada na video fɔlɔ ne ye nin muso ninnu ye ne Segu Tunkara moi j'ai eu des larmes aussi j'ai dit mais ce pays là va où muso de bɛ ka bɔ ka kasi dɛ je pense que j'avais montré la vidéo là à un moment donné là voilà ni muso nin lajɛ nin bɛ exemple de bɛɛ ka nin lajɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ wuli k'u jɔ u ka wuli k'u jɔ n'an tɛ fasoden yɛrɛ u k'o f'anw ɲɛna parce que faama ko k'an ka sigi k'olu kɔnɔ mais ni faama mun ye na olu bɛ anw na kɛlɛ de juguya ani dusolakaw
o b'a kɛlɛ juguya n'o ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛ ka tiɲɛ fɔ an ɲɛna an ka baw bɛɛ siyɔn an n'a yɔrɔw bɛɛ jeni hali kunun dɔ bɔra yan wele an ka buguda dɔ jeni o tuma an tɛ fasoden fɛn ye wa n'a ma kɛ fasoden o k'o fɔ an ɲɛna o la n'anw fana ye wuli k'an jɔ ni faamaw ma wuli n'anw ye wuli k'an jɔ min bɛna kɛ ka taa o bɛ kɛ faamaw bɛ wuli ka na o b'an dɛmɛ o la parce que an tɔɔrɔlen an sigilen bɛ. kuma bɛɛ filɛ nin ye n tɛna se ka tɔ laban c'est bon a ka ɲi cɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ mali ye maliyɛn fɛn fɛn bɛ ne mun fɔ mali sɔrɔsi halalaw n'a bɛ se asimi gɛn ka bɔ yen n'ala cɛ asimi tɛ se a tɛ se a sera dan na n bɛ dan o dɔrɔn ma n'a asimi to yen mali contrôle bɛ tila an na an bɛ kɛ ko libi an bɛ kɛ i n'a fɔ sudan ala k'an kisi o ma an ɲɛ tɛ somali la an ɲɛ tɛ sudan na bon mauvaise gestion de bɛ na ni jamana ye tan c'est comme ça maliyɛn fɛn fɛn bɛ faransi italie espagne angleterre amérique canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ senwave application télécharger n'a senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ mali la sénégal côte d'ivoire cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ min bɛ carte kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money na sur place wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada dɔrɔmɛ 1 aw t'a sara o de kun don aw kan bɛn